kuma min na u wulila école maître de do b'u ka campagne kɛ a nana se ɲɔrɔ yan ɲɔrɔ yan Modibo Keita a y'a sɔrɔ ani Fili Dabo Sisoko o y'a dama candidat de ye u b'u ka campagne kɛ Fili Dabo Sisoko nanen ɲɔrɔ yan a ko ɲɔrɔnkaw ka voter a ye a ka kɛ Mali président ye ni Cheikhna Hamala ka du min tun bɛ yan a kɛnɛ lawolo de bɛ yan tubabuw ye yɔrɔ in ci san 18 foyi tɛ se ka maa si se ka maga a la a ko a bɛ yɔrɔ in kɛ place publique de ye k'a di ɲɔrɔnkaw ma donc yɔrɔ ni ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ ni lafiya bɔ mais Modibo Keita tuma min na n'a nana yan a nana Cheikhna Hamala ka du kɔnɔ a ko a nana dugawu ɲini u fɛ a bɛ fɛ ka kɛ Mali président ye u ka dugawu k'a ye n'ale ye président sɔrɔ a bɛ papier kɛ yɔrɔ in na k'a segin Cheikhna denw ma ka tila k'a fɔ n b'a jɔ ka di aw ma Boye da bɛ baro in lakala an ye don min na a ko a y'a sɔrɔ Boye cɛ de don a balimamusow bɛ yen kɔrɔkɛ y'u wele ka fara ɲɔgɔn kan a dɔgɔninw bɛ yen k'u wele ka fara ɲɔgɔn kan a ka segin kuma in na u ye Modibo segira kuma in kan Boye bɛ kuma in lakale don min na a ko Modibo ni président bɔra yan a fɔcogo la a ko a ni président bɔra yan sinon don a b'a ni min cɛ n'o ye Fili Dabo Sisoko ye ayi Modibo tɛ se ka ci cogo si la ka kɛ président ye mais Ala y'a latigɛ a bɔra yan Ala ye président d'a ma maa min depuis indépendance y'a sɔrɔ maa min bɛ sɛgɛrɛ a lakodɔnnen don maa bɛ se k'a fɔ ko karamɔgɔ wɛrɛ ka sababu de sera ka Boye bila kɛnɛ kan walahi i ye nkalon tigɛ kelen Musa ka fanga Musa nanen o kɔfɛ san o san a bɛ Musa bolo a ka denbaya bɛ tile 3 kɛ yan Musa yɛrɛ bɛna tile u nɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka taa a faso la san o san président bɛ ka maa min sɛgɛrɛ maa wɛrɛ minnu y'a sɛgɛrɛ u y'a sɛgɛrɛ u ka nafa de kama Mali ka haut conseil en 2009 code de la famille nana u b'a dɔn u tɛ se k'a kɛlɛ Boye wulila o conseil de sera Boye ma yan mais kuma min na ko sera u ni président ma maa ma se ka sɔrɔ ka kuma a dɔn Boye ye fɛn dɔ y'u fɛ kuluba a ye Boye kamana kan u ye fɛn dɔ munumunu to ye ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Boye ye ɲininkali kɛ o ko président de bɛ ka wari di karamɔgɔw ma a ko aw ni maa min bɛ kɛlɛ la b'a ka wari minɛ wa k'u k'a ka wari segin a ma Boye segira Mamudu Diko ma sa fɔlɔ Bangoni Hayidara bɛ ɲɛnamaya la u tɔw bɛ yen conseil mɔgɔw Boye miliyɔn 50 de di cɛw ma ka miliyɔn 10 di musow ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ pour que ka code de la famille kɛlɛ kɛ code de la famille kɛlɛ kɛ kelen a filanan kuma min na Boye ni a nana ni sariya in ye code de la famille sariya kelen ye i bɛ ka waati la n'an wulila k'a kɛlɛ an b'o moment kɔnɔna na ma waati min na Boye ye Mamudu Diko wele k'a bɛna miliyɔn 100 d'a ma a m'a fɔ a t'a fɛ dɛ a tun bɛ fɛ k'a bisimila wari in bisimila a tun bɛ fɛ ka wari in minɛ mais miliyɔn 100 dafalen de ma taa 50 taara 50 taara min kɛ a banna na munna a y'a ye piège b'a kɔrɔ a y'a vidéo kɛ u y'a jɛnsɛn Boye y'a ye min kɛ anw bɛ kɛlɛ de la an kɛlɛ ɲɔgɔn kan a bɛna fɛn d'a ma an tɛ se ka kɛlɛ kɛ a y'a segin Boye ko n b'a nɔna bila Boye y'a nɔna bila ni miliyɔn 50 ye juru tɛ dɛ a jɛ miliyɔn 50 ka d'a ma code de la famille de kama dɛ kun tɛ dɛ code de la famille de a ka sariya in kɛlɛli de kama dɛ a banna nin 50 na a ye 50 d'a ma nin kɛra o kɔfɛ anw bɛ oui et non kɛlɛ la waati min na ni an bɛ fɛ ka sariya kura in référendum voté an balima silamɛ dɔw u wulila ka se Boye ma olu ka sagona tɛ a ye ko laïcité b'a kɔnɔ kuma min na ni Boye ɲininka u ka laɲini na u y'a fɔ baro in ka jan dɔɔni a kuma in kɔnɔna na u ye kun minnu fɔ ni o ye an ka seri kɛcogo kunkolo fi datugu ye